balimaw ni ɲankuma kibaruya m'an bolo k'a las'aw ma bi o de ye ko conférence d'entente nationale ni o ye ɲɔgɔnna dalajɛba ye min kan ka kɛ Bamakɔ kɔnɔna na ka se ka bɛn ani kelenya sabati ka o lasegin Mali kɔnɔna na o kɔni o dayɛlɛla kunungo conférence in min tun kan ka maliyɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ale kɔni ma kɛ a kɛcogo la k'a d'a kan a dayɛlɛ waati in na fanga sinamatɔnw ale ni groupe armé ni o ye groupe armé minnu tun ye rebelle kɔrɔw ye olu kɔni sen ma ye nin daminɛ in na k'a d'a kan ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu sen ma don nin ko in labɛnni na ko donc k'olu ɲɛ t'a la cogo si la k'olu bɛ se k'u da don a la cogoya min na groupe armé n'olu ye ex rébellion ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin ko in kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko a kan ka ban karidon de avril kalo tile 2 ko n'i dun y'o lajɛ ko kumaw tɛna se ka kɛ cogo si la kuma minnu bɛna se k'a to ko fɛn o fɛn kɛra kɛlɛ in kɔni daminɛ ko ye ko olu bɛɛ bɛna se ka fɔ ka se ka ɲɛ sɔrɔ o ko ninnu na cogoya min na ko de kɔni ye olu kɔni ka nin ko ninnu olu ka ban ye ka se ka na nin ko in na ni ninnu banna an ka jamana ɲɛmaa ni Ibrahim Boubacar Keïta ale kɔni y'a jira ka kuma dayɛlɛ la ko kɔni ko nin ban in kɔni na ko gɛlɛya ko k'a d'a kan ko nin mɔgɔ ninnu min bannen don ka na k'u bɛ se ka na waati bɛɛ ko k'a d'a kan ko nin kɔni ye ko daminɛ dɔrɔn de ye k'a tɛna dan kunun dɔrɔn ma o tɛmɛnen kɔ an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko nin ko in dayɛlɛlen nin conférence d'entente nationale in kɔni a kɔni bɛ ka dayɛlɛ an bɛ waati min na sisan kɔni ko gɛlɛyalenba de don an ka jamana kɔnɔna na k'a d'a kan walejugu kɔni minnu tun daminɛna kabini bɛnbaliya waati la olu kɔni ma ban k'a d'a kan ko an ka kɔrɔnfɛla la hali a ma mɛn kosɛbɛ jumadon su ka t'i kunda sibiridon sɔgɔmada la mɔgɔ dɔw kɔni ni olu ye banbanci juguw ye n'a bɛ f'u ma terroriste olu kɔni taara an ka armée attaquer Al-Nusrat Gao mara la ni olu ye an ka finitigi 2 faga o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Bamakɔ kɛrɛfɛla yɛrɛ la Welesebugu douane ka poste dɔ bɛ yen banbanci dɔw fana taara yen attaquer douanier kelen kɔni fana sara o la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko nin ko ninnu kɔni bɛ ka kɛ Mopti mara la yen gouverneur kɔni bɛ fɛ ka dankari u la ale kɔni ye décision dɔ ta min bɛ a fɔ kɔni ko moto tɛ boli a ka région na k'a daminɛ fitiri fo ka taa dugu jɛ ka bɔ dugu ni dugu la ale ka région na ko nin wale in kɔni tali kun tɛ dɔwɛrɛ ko walasa banbanci minnu kɔni k'u kɛlen don ka moto de kɛ u ka moyen de transport ye ni u b'o de utiliser ka taa tiɲɛniw kɛ ko walasa ka se ka caman bɔ o ko de la o de kama ale kɔni ye nin décision in ta ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi an ni ce aw ka tulomajɔ la